Balima Anyakuma, très urgent. Balima bié samedi 3 janvier 2026. Balima Amboraka, information télémando de soro. Aywa, ko bina jaraka mogo boraka communiqué do de blasam non. Malion. Ko ulu bena million ko mama ko niye sorasi fefe ka foro yoro don. Mali fa on fa. Ko niye sorasi do de ka foro yi. Ko ni mama o yoro yira bina jaraka mogo la kube million fla de ta ko di ema. Malion. Monde semaine que le génie propose 2 millions de francs CFA à quiconque qui pourra montrer un chat appartenant à un officier de l'armée malienne. Malien, comment il blara réseau depuis Kounou. Comment il tient des données de comment il kalama. Kafo, ubeka, uka foro drontede, sorasu ka foro drontede. Sorasu chamambe no entrepreneur ou sorasu ka bien fan. Bina jaraka mogo be ka oro nyini bi uni population be ka do nyogona o be ka mogo negen aw aglita na wugati dola u tara u ka avion kumbe jigi kumbu do ka sanu shwe oro mina aw hakli bo la de u de la ka taka oro ni oro nyini ko ye choko men tanu na hakli bo video na mono video ni la nde j'ai l'habitude de vous montrer la vidéo là wugati mina u kumbe u kumbu ka sanu shwe u ka avion ni fefe kun dugole ma wo ni kono Bamako, Amaroko, combien de kilomètres de Bamako? Ou un kilomètre à Tara, Sanuborondo, Kumburu, Kumba, avion do, Kumburu, Wo, Konandola. Donc, ou Tara don, Orla, ko, Oro, Yininko, don, Kasroko, ou Fon Bessakasi, Mao de Tara Yoro Yura. C'est-à-dire que Bina Jaraka Morobeka, Tieni Fenfenke, Malien Dendo de Beka Bo, ou Deme, ou Ka Bara Taburula. Aywa, Ode Bara Tobeka Nyau Bulu Sam, 600, ou Beka Waru de Blage la Sam. Ko sorasi fefebe ko ka foro be yoro ko malien de bala jelen ki jija ko ka foro yoro nyini ko yira ula ko ni mama ye sorasu ka foro yoro yira ula ku be dasi million flata ko dima malien mena do ko en détail la sorasi na be foro sorasi fefe akra ancien combattant yu akra sorasi be fonctionnaire yu ni foro be soraso sorasi buru ni farati ka tega foro la sa ni biraka mogo yimina sa be tani de ode be sanno semaine passée là où yanga commandant ayanga surasi do mene katana yi surasi yere jane yere ka mogo do dilu où ya surasi mene katana yi jane ka mogo do dilu ne yere bora kalama jira ne yere ka doni chere la ne be conseil di surasi fefe ma localité damana ma mbeno nya fo surasi fefe be non Bagineda ani Kasela ani Zantigila ani Maraka Kungo voilà kataka tengoro srala kata fana taka srala ani o dugu fefe fora Bagineda Kasela Zantigila ani Maraka Kungo kataka tengole fana sira fanfera la mogo ka foro ben yoro la sorasi fefe ka foro ben yoro la ay yoro e ka to inde mena yoro flana fara fo bugun taka sira la Banangoro Sanangoroba Jala Koroba fo kataka bozola banazoli kata fo banazoli. Donc, mogo ka foro ben yoro la aya kolosi na tara doro bina jaraka mogo ba omene sur la route de Mandé Kangaba Sibi Farabana Badugu Joliba sorasi ka foro ben yoro la aya kolosi de awa kita taka sira la Dio ani Sebekoro voilà Dio ani Sebekoro no e kita taka sira yi awa sorasi ko e de ka foro be ni yoro n fanfela la ni tara jeni mogo bi mine de sorasi ko entreprise de bi bulu aya plutôt aw yer la yara sorasi chama be bi chama entrepreneur di station bu bulu fen bu bulu usine ba sorasi do bulu yere aywa ni guerre économique de damdane de sorasi keni ko foro de be bulu foro taka jode ni wi mine sandro bi bo bara la o de sharia bu bulu ambe na ko bi anye ni information de soro ame mun fo ka daka ne be information in kalama ko damel na mena de abe kalo sababo bira jaraka mogo be bara ina même malien agli jigi u kumbu dogo ka ta sanu jigi yoro dola ndaro na hakli bala u kumbe ta sanu jigi yoro ndola ndaro ni malien hakli ba yoro la u kumbe to ka ta sanu jigi ka avion do kumbu bulu a yoro ni na u kumbe to ka tanga sanu bo a yoro la. Je pense que à vidéo kumbembolo mais à vidéo tournana de quoi. Sinon on a vidéo boka iraoula.
Vilon do be no u be taga anga avion fitini baden kundugole bubulu u banga sanu chouin ko avion kono depuis jatige wale mogo nya dara o de kan ko Mali surasi munu be fanga la ku be ka anga sanu fana chouin u fana ko ah bon ku fana bena do o fana jiri la san donc o jiri be ka bo u no fe san no bi donc jatige wale mogo keni wulembe bi ko kele kuram keni budale bubulu bi ku ba nyini malien de fe ko malien de o malien de ko ni surasi kelenga furo ira ko million fla ko de beta ko dima ah malien wa kana songo kelen kede Assimi Goïta ko manine me tiers la agora surasu ga furo ira surasi bete mo juguye quoi ne fana bo ne ya nya video kem fana be conseil di malien agora surasu ga furo ira de vraiment nere tiana nere surasi chemu minena uyo surasi chemu mine ah ne do maga do ko kale somo ko dune bon nere bon tu vois ne ka proche do dun d'entraînement donc vraiment ambe do de ke alaka ankisi ni gona si vraiment o de keni sharia kura be bina jaraka mogo wuli ka jomu bulu bi o ye ka surasu be soroke fon fena bina jaraka mogo ko fu ka surasu ka soro fen be de tege surasu be war soro fen fena ko folu ko be de tege ko surasu yere de kana se ka war soro yere bli aywa ni guerre économique kura dabole tanto o de ko so anya fo Assimi Goïta ngena be dusu tsega kena fo Sékou Tounkara ta tiana ne Sékou Tounkara Assimi Goïta ko gora ni chugu ne ta ala dili ala ka kujugu ka Mali surasu la mais Assimi Goïta be ngina woro kelen ko beti na fo ni Sékou Tounkara de mogo do be nu kele drobi kele do tate lahara kono limana be kla do la ni do janfa ni do kele limana be klaula ni do kele o beta fara ali olu yere jugu kan al na ka soro jugu be e contrôle o ba le contrôle la ni mogo mun ko bi ke ta Assimi Goïta fe e tara fara bina jara kan bina jara e yere jugu ye folo e mi tara fara bina jara kan Assimi Goïta kelen jugu te mais e yere me ka ta fara bina kan e yere fana yere jugu fana mais dusukasi de be adamaden bla ola o de ko so bulukonon fleur bulukonon do ka jan joy mais président de kanga hakili soro ka fo jamana don ka fara ngonga fo ito debo mais ne jamana don fara ka do fisani do yi jigila tike bulu jigila mogo do be jigila tike kun do ta kun do be ni janfa kula mogo ni fi do be kara kalu yere faga do limena be do la do tu yere faga do be no ni ko jira u ka abu blaka sira kololta do be ulu be limana soro ba fo ko no kanga to ala kofe bon ala ya ma dunda mukanya o do ko so ne ba fo Assimi Goïta ngena mas Assimi to Mali surasiya la d'abord malien tena fara ɲɔgɔn kan o ye kelen ye ka Assimi to Mali président la malien ka bla u kungolo kono fo ka diɲɛ fara lahara kan Mali te gagner bina jaraka mogo contrôle la parce que malien den chama ne be ki tege di bina jaraka mogo ma ambe orna ko bi je vais être très honnête avec vous malien den chama ne be bi ou keleme ku bolo di bina jaraka mogo ma bi parce que u bolo olu ka fsani Assimi Goïta nuni pa Assimi be ka caractère kelim ke bina jaraka mogo be ku kelen ke mais malgré tout on chama be on dusu ambe san dusu la doni ko do be ambe gêné antake mais beteti c'est pour cela be fo ni ala yi kenya mogo yi ika jamana don kala ika misil te ka jamana don kala ika na jamana don fara nin ko kura mi damina le flena sorasi do be o ma mi o ma bon sorasi halala o be sorasi horon be chama mena problème soron ko ina ni ne kenu information ma bulo ngambo fo de la jelengena malien fen ni video la me aka partager sorasi fen be yaro sorasu ka weekend ka awambe mu fara fo bogotugunu bogotigini fen yaro sorasi nga sunguru te garo uga foro la laudi now yela ka kamali sorasi fen ko fe ko ka ta foro la ah bina jaraba chama mine ko konya muso ide mo fa yana de baba ko bogotiginu yaro muso man do be an nataka bu now tuguna yaro sorasi nin chama fle warde bubulo ugaleme ka jamana flo chouin sorasi betebe de Assimi ma wolo foro be sorasi do bulu o de be kanere jeni parce que Mali sorasi nyuma be Mali sorasi halala be sorasi kolon demu mangona no Assimi ale de be ka sorasi yaren kasa do arama de ununa me fe malien shi kana son akana sorasu ka foro yoro iramba o dili ne fra bo dili malien be fa akana so ma o kelenima nimbira jara yere ka mogo ya yere ni o ka yere ma akana son war na tabulu ka beta sorasu ka foro ira Mali sorasi nyuma be tienre la ne fra bo conseil dama ka fo bogo tukunu fana ngena na u tugura sorasu ko ka tugu ka foro la u ba mine de jatige wale mogo ba mine de ala sorasi fe be ni fe karate ka foro la de i jogo kan i jogo mayu be ki ka foro ka to yin wakati la
o de kun don malien fɛn fɛn bɛ faransi italie espagne angleterre amérique canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Sendwave application télécharger n'a ye Sendwave application télécharger a photo filɛ nin a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛn ciao ciao